Jama Noir Fatimou Dakantigi ambe folitani ka asegere de watinda Jama Noir Fatimou Dakantigi Francis Konala Abu Safna Jara Sirajantama amba agushikata radio Noura FM bi kononto ani nani tomi murumuru duru la seli obeke ka bo jalakoroji konimani woradala ni watina samuye nyama ere no debe Mamadou Adama Maiga no ba ale kofo iba don ka foko wulika jo ko obeka ken watina anga owertemu asanfe ministry kelengelen bela jelembiga na kika isigi don foka na bla bila iye munke I desana ka munke o ningali baro be sena munye watina munye journalistu don do la journalistu do be wule olibe ministre do yinika journalistu do be wule olibe ministre do yinika ga munye Mamadou Adama Maiga ame domna kon bi abu ni wati yirala ani ministre do fana karle no nyana o fana jawb na teme bunye bololo wortam sanfe enregistrement baro be sena ni wati na primature o konala ani ministre mun karle no nyana ne ako na be na teme wortam sanfe Abu Safna Jara yana ngakla o ministre to ambo de kuna fon nala sonama obike Sirajantama ameta nouvelle horizon Abu Safna Jara malikura tewa sigata la abe jode Mamadou Estrawole akumara akwame domina kom bi munye bene vice presidenti Abu Safna Jara anana anka jamana kono de akoko anakunye femune ningali tomi ko abesigi sokomadaina anakunte dore wala sa sanction abesega wuli ka bo anka wa munye fatrike baye Mamadou Estrawole ay ningali tomi ninka asigi ako munye tarata dono bename kalo kleta ani wolon vlama sam bafla ani samgo ani fla munye bene ko vice presidenti ne atoko de madame Mariam Shabi Talatazim Mariam Shabi Talatazim Abu Safna Jara Mariamu akoni kunana anga jamana kono anako munde dore mamuno ye bene president wati na no de Patrice Talon no ba ale kofo anano okachika ndore kulasi anga jamana fama ma no de be Hashim Koita no ba ale kofo osabge adugulente mashila me domina kombi ko Patrice Talon no de be bene masaka kofo iyo mu no de Union économique et monétaire ouest africaine o kalfale no ale de labi wa anyama yako oba ale de bolo o siratika la munye fatrike baye ayira ka foko ni cheko fole no be Patrice Talon kofo abika wulika jo bele de ne blasenga munye sanction muna tale iyo ma feka anwa jamana ka asagere sanction abiseka wulika bo ankan to muna fatrike baga fola akoni ndoni ngama munye anga jamana premier ministre no de Dr Sugail Kokala Maiga munye tarata do mekalo kleta an wolon vla ni muso kofole nya atra bisimla munye anga aéroport international Modibo Keita ale konna la senu fatrike baga fola wati muna muso en koni adigina ka bo panguru kono no be vice president du Benin Mariam no ba ale kofo ayira ka fo kwa nakunte dore jamana en kono goy ko munya ale ka jamana fama no de Patrice Talon ko de ya chi kana chinya fo Hashim Koita yana o ya chi kana ka deme ko o lasi Hashim Koita ma ani munye fo ka be obuseka na jamana kono to muna aka ja munye bene ani Mali yere Abu Safna Jara ameseka do dagale fe ninga bo dagale fe bolo de nyoko be seka ke bene ni Mali se sira chama ko fe ko munya aka president ko ayo o ya blaka na uchika ni ko lasi anga jamana fama no be Hashim Koita no ba ale ko fo patrike baga fola ni muso ko fole ayira ka fo ko munye Mali ani bene Abu Safna Jara ko ni bela jelenye jamana kele ni yetaru ku goshika adunwana Abu Sikata la kibi na ka fo ko ni bela jelenye jamana kele o ku mun ko nala munyo luka masaga no be Patrice Talon ko fo akoni be fuka wulika jo bela jelen bla senga moye bolo de nyoko mun kumbe jamana no luche wati temano bolo de nyoko manu afinya obuseka da amato muna patrike baga fola akoni duye nali njate mina kalaje Sikata la munye bene ko ni vice presidenti anaku ye dore ko o sabuke anaku ye fen folo jumani bene ira den jamana Abu Safna Jara no be ba maliba ko fo ameseka mbolo de nyoko masira chama fene fe ga belebele mun fana be no kadi malido nyami do na kon bi muso ban ko anaku yo fana de munye yo mo akeleme ka sanction mutani ka on segere ani asimi meseka siga kuma to muna fo ka be on meseka na to muna munye sanction abeseka wuli ka bo onka ni muso ko folen ko siga ta la ko anaku nyo oye o sabuke munye Patrice Talon ina fo nya fina to muna munye masikalo kle munga ani duru juma dondo do akara ko fe ibe na ka fo ko munye ye mo no be Union monétaire ouest africaine no bo okofo o nyama ya tara kadini chako folema no be Patrice Talon ko fo munye vice presidentier akoni na anga jamana konna ya wulika to be sina munye iyo maka sanction mun no otaleme ka anga jamana sagare sanction mun nane sare ya ta non fe sanction abeseka bo anga jamana kan tumna o baro ko o be sina na foni flani abu anya samaga bo somara na nouvelle horizon ale konna la ibunya obala bede kero
fɔ nouvelle horizon mo an b'u fo ka se kɛ i yɛrɛ fo mais bolo don mais bɔdi sɛbɛn min ni o cogoya ko le pays k'a dɔn k'a fɔ nin ye fasiri ye min ni Birima Gindo ale ka sɛbɛnni kan don a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Niger président na ni o ye Bazoum ye a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Bazoum ko bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ Bazoum ka spécialité o ti dɔwɛrɛ dɛ Bazoum ye maa ye maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka se ka tasuma k'a kundo o ti dɔwɛrɛ dɛ tasuma k'a kundo Mali ani France cɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ Bazoum ko a bɛ o baaraw la Bazoum ni o ye Niger président ye k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafonidilaw y'a wele u ka kunnafonidi so dɔ la walima kunnafonidi sɛbɛnfura dɔ kɔnɔ min ni o cogoya ko la kura o sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bazoum la waati min na Mali kɔni y'a ɲini k'i se mɔ G5 Sahel o kow la a ye k'a dɔn k'a fɔ Bazoum ko hali bi kɔrɔfɔ cɛjugu min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu la kɔrɔfɔ porokotolen caman bɔlen filɛ a da kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in tɛ fɛ koyi min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ni olu tali kɛ ka lagosilikanw ta ka anw ka jamana ɲɛmaw k'u sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ni autorité intérimaire don walima k'a dɔn k'a fɔ autorité transitoire don olu bɛ jamana a camancɛyɔrɔ fanga koɲɛ bɛ maa minnu bolo bi Bazoum sanga ani waati bɛɛ lajɛlen Bazoum na kuma cɛjugu ta ka anw ka ɲɛmaw sɛgɛrɛ walasa a bɛ se ka manja ani cogoya duman sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ France o président kɛrɛfɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya Macron ni o ko tɛ wallahi Macron o don dɛ n ko Bazoum ninnu ye Macron ka u bɛ a ka ɲi sa an ka taa parce que b'a ka fɔlɔ ni o ye Birima Gindo Gindo y'a jira k'a fɔ n'i ye Mali ni Niger ta k'a lajɛ a bɛ waati caman bɔ Mali ni Niger k'a dɔn k'a fɔ jamanaw don mun ni an bɛ dan bɔ mais k'a dɔn k'a fɔ badenya ni sinjiya bɛ Mali ani Niger cɛ mais k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa min ni o filɛ nin ye Niger kunna bi ni o cogoya ko Bazoum k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Bazoum kɔni kɛ mɛ maa ye maa min bɛ yen sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ni a bɛ k'a ɲini ka Mali ka anw ni France hali bi ka an kun gari ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ waati min na ni coup d'état filanan ni o kɛra min ni o ye deuxième coup d'état ye k'a dɔn k'a fɔ Bandaw ani Mokhtar Wane olu ka waati tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ko kabini o kɛra k'a daminɛ o waati la ka se bi ma Bazoum kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛdɔn maa wɛrɛ foyi tɛ yen ni anw ka jamana in tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ni olu bɛ transition kunna Bazoum bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka kala k'o kari anw ɲimi ɲɛnɔ Bazoum kɛn bɛ ka a ma maa si ye bi min ye o ye anw ka ɲɛmaaw ye parce que b'a ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ Bazoum a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda waati min na k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kɔni y'a ɲini k'i se mɔ k'a dɔn k'a fɔ farafinna jɛkulu caman de bɛ yen k'i se mɔ o sen nɔ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni dɔnnen ni anw ni France cɛ nka k'a dɔn k'a fɔ Bazoum ye anw sigiɲɔgɔn jamana ye k'a dɔn k'a fɔ Niger ye anw jɛɲɔgɔn jamana ye nka n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ Bazoum ole kɛ a ka tasuma kumɔ ko Bazoum ko a bɛ ka lɔgɔ suruku waati bɛɛ lajɛlen na wagati bɛɛ lajɛlen na a bɛ kuma de fɔ kuma mun ni Macron bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun ne mana ne Bazoum yɛrɛ u t'a jateminɛ u ka jateminɛ o don ne bɛ ka ja dɔw lajɛ a bɛ ka kuma dɔ fɔ ne ko n sigi nin n'a ko bɛ ɲɔgɔn fɛ bilen ayiwa a kan ka jateminɛ dɛ ko n'i bɛ gouvernement kɔnɔna la ko i tɛ muso fila furu k'i tɛ muso fila furu ko n'i bɛ gouvernement kɔnɔ ko n'u donna gouvernement kɔnɔ n'i donna kɔnɔ ka sɔrɔ fila b'i bolo dun o tuma i bɛ kelen kɛ cogo di Bazoum tile la i bɛ kelen bila fiyewu an t'a bila aw de kama n k'u ka cɛ in jateminɛ u k'a jateminɛ n'a ni a y'a sɔrɔ ko bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ awɔ o sababu kɛ kuma faratilen caman bɔ kuma faratilen caman de bɔ cɛ in da bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Birima Gindo ka fɔ la kabini k'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel n y'a dɔn k'a fɔ a bɛ jamana 5 ko fɔ min ni o ye Mali ye Tchad Niger i k'a dɔn k'a fɔ ka se Burkina Faso ma k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye G5 Sahel jamanaw ye cɛncɛn fo i k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu ni u bɛ danbɔ wuli ka jɔ kɔni k'a dɔn k'a fɔ Mali a tun ye maa cɛfarin ye a kɔnɔ anw ka Mali ye cɛfarin ye a kɔnɔ G5 Sahel k'a dɔn k'a fɔ kabini Mali kɔni y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ko ale b'i se mɔ o la maa bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko nin ye G5 Sahel ko nin ye a su donnen ye koyi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali tun ye cɛfarin ye G5 Sahel kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ jadi kɛlɛ min ni a bɛ ta ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ n'i ye Mali sɔrɔsiw ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn G5 Sahel a ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali don dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali nana i se mɔ o la a k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ na dɛ waati min na Mali kɔni ye hakilina ta k'i se mɔ G5 Sahel ko la a b'i n'a fɔ nin kɔrɔfɔ in ma bɛn Bazoum ma a kɛlen bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Bazoum a ka kɔrɔfɔ cɛjugu ta min bɛ tali kɛ anw ka jamana ɲɛmaaw la ka burujali kumaw ta ka anw ka mɔɔw sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lagosili kumaw la k'o caman ta ka anw ka mɔɔw sɛgɛrɛ a ka jan Bazoum a ka hakilina ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ h'a ka jan min bɛ tali kɛ Européens ka sɔrɔsiw la Faransi ka sɔrɔsilakaw k'a dɔn k'a fɔ ka se Europe jamana wɛrɛw ma olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ h'a ka jan ka teriya k'a kuraya tuguni min bɛ tali kɛ u ka sɔrɔsilakaw la k'o cɛ ka na bila Niger ani Mali frontière la o y'a kungo ye a k'u cɛ ka taa ye
a ko ko sabula I ka dɔn k'a fɔ kabini G5 Sahel kɛlɛ daminɛna a ka jan anw ka autorités kuma o kuma k'olu b'a fɔ k'a fɔ montée en puissance de l'armée malienne ko o n'a ta o ta n'i ye Mali ani Niger ta k'a lajɛ hali bi i ka dɔn k'a fɔ Bazoum y'a jira k'a fɔ ko Niger bila mais i ka dɔn k'a fɔ jadimaw ka bolo kan ɲɛna groupe min bɛ yen ni o bɛ wele ko État islamique au Grand Sahara k'i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na olu bɛ ka caniwalew ni binganiwalew ta ka Niger kaw sɛgɛrɛ mais i ka dɔn k'a fɔ Mali ani Niger cɛ n'i ye o frontière ta k'a lajɛ Mali sɔrɔsilakaw tɛ ka fɛɛrɛ ni dabali foyi tigɛ walasa yenkaw bɛ se ka lakana cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ Mali b'a fɛ k'i se mo G5 Sahel la Mali yɛrɛ senkɔrɔ a la pewu o kuma ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ sɔrɔsilakaw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'i ka dɔn k'a fɔ nin frontière k'a lafa i ka dɔn k'a fɔ Faransi sɔrɔsilakaw la Europe sɔrɔsilakaw olu bɛɛ lajɛlen kana yɔrɔ in daminɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye ka lakana k'a sabati olu ka kin kɔnɔ Seriba ka fɔlɔ ni o ye Birema Gindo a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ Birema min bɛ tali kɛ Bazoum la Niger président a kɔni bɛ ka kɔrɔfɔ cɛjugu ta ka anw ka malidenw sɛgɛrɛ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ni ka dɔn k'a fɔ olu bɛ kɛ sababu ka mangoya ka ta a ka anw ni Faransi sɛgɛrɛ Bazoum kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ se ka manja sɔrɔ a jɔakɛ walima a denkɛ ni kɛrɛfɛ n'o ye ka dɔn k'a fɔ Macron ye o kuma kɔrɔfɔ minnu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ taa Macron jimi sira fɛ sanga ani waati Bazoum bɛ k'olu ta ka Macron sɛgɛrɛ o kuma min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ cɛjugu la k'o ta ka anw ka autorités sɛgɛrɛ Batiri filɛ nin ye an ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ le pays kɔnɔ Birema Gindo ale ka sɛbɛn don mun ye kara mun n'a bɛ Bazoum kɔ kana siga Abu Akara a b'a gɛn ka minɛ ten cayi a b'a sɔrɔ ko G5 ko o sara G5 Sahel yɛrɛ ma deli ka wuli a ma wuli G5 Sahel yɛrɛ fila dama ma deli ka wuli a ma wuli a bɛ san fila bɔ G5 Sahel a b'a disi kan nin a b'a kan a jɔn bɛ ka wari bɔ ka don a da fɛ fiyewu n ko G5 Sahel n ko Mali de tun bɛ ka wari bɔ ka don a da fɛ Mali de bɛ ka a ko caman kɛ alors donc Antonio Guterres ma a kuma fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye G5 Sahel a bɛ se ka financer cogo min na financer ka ɲɛnamaya cogo min na o fɔra nanzaraw cɛ ka t'e fɛ yen kɛ a cɛ ka taa yen mais kara min bɛ Bazoum kɔ karam dara a bɛ fɛ olu de kana to kara min bɛ Bazoum kɔ k'a yɛrɛ maja mun ye Macron ye k'a yɛrɛ maja a t'a bɔnɛ i den fila min maa min den wa mɔden walahi kabini ne cɛkɔrɔba in sigilen o don ko nin kuma in b'a da kɔnɔ k'a fɔ ko wa ko ni dɔw donna gouvernement kɔnɔ k'u tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ muso fila t'a kɔ n ko a ye cɛkɔrɔba in jateminɛ n'a tigi ka commenter ka péter dɛ a ka ɲɛsin kuma ɲɛnamaw ma sa ninnu tɛ jamana ɲɛma ne jamana ɲɛma ka kuma ya da man ka dɔn ninnu ye kodɔnniw de ye sa muso ko olu kuma dɔn ko an ka gouvernement a sigilen bɛ musokulu ɲɛma olu bɛ tɛgɛrɛ f'a kunna Niger ye sa dɛ o ye Niger programme ye o tɛ se ka fɔ an fɛ yan o fɔ an fɛ yan kɛ comment enfin gouvernement comment sɔrɔ mɔgɔw b'u ka comment o ka to an ka dɛmɛ Ala ka ɲɛ ka da i bolo don Abu n bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako ne bi bɔ ni ale ye o ka kɛ ne maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye an ni Erisilakaw ye Abu Safinɛ Jara ko in dili tɔ ko a bɛ ka don ka taa a fɛ koyi o siratigɛ la an ka minisiri mun bɛ n'o de Ablaye Diop ye ale mun ne a ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma a ye nin délégation belebele o wulila o délégation ninnu bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye minisiri caman den ko o ba a la k'u kunda mun ye Moscou kan n'o bɛ Irisi capitale Abu Safinɛ Jara n'o o ba a ko fɔ Fatigi b'a ka fɔ la a ko mun ye Ablaye Diop a kɔni min délégation belebele ɲɛ koyi wa mun ye Irisi la siga t'a la k'u kundalen min ye kan n'o bɛ Moscou o ko fɔ Fatigi b'a ka fɔ la a ko kabini donni mun kama mun ye gɛlɛya o donna anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la o la accord de défense mun n'o ba anw ni Faransi cɛ Abu Safinɛ Jara an y'o fara k'o da ten cayi o bɔlen kɔfɛ mun ye G5 Sahel ye an y'a yira k'a fɔ ko an to o fɛnɛ o la mun ye terroriste kɛlɛ Abu Safinɛ Jara ko an ka baara ko a bɛ ɲɛsin o ma nka mun ye jamana faamaw ye u kɔni sigilen tɛ koyi u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen ka fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Irisi jamana o sababu kɛ n'i y'a ye ko armée monte en puissance bi Abu Safinɛ Jara siga t'a la mun ye Irisi jamana ale kɛlen bɛ ka dɛmɛ belebele o de ta ni ka anw sɛgɛrɛ o siratigɛ de la hali waati tɛmɛnenw na mun ye Irisiw ka ni minisiri mun bɛ yen n'an k'a ma ko Sergei Lavrov Abu Safinɛ Jara a ye taali dɔ kɛ mun ye Algérikaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna la a ye
tile fila taama k'o kɛ Algérikaw fɛ yen mun ye Algérie marabaw u n'a a sigira o kumara u ye marasi ka a batterie ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ mun ye Algérie marabaw u y'a yirala k'a fɔ ko mun ye Sergei Lavrov n'o bɛ Irisiw ka nin diplomate ba in kɔfɔ k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye Mali ye basigi ko bɛ se ka na anw ka jamana o kɔnɔna la cogo min na mun ye Algériens ka marabaw u y'a fɔ Irisikɛ ye n'o bɛ Sergei Lavrov kɔfɔ k'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ko ka ko fɛn mun jɔrɔ bɛ Algérie la bi k'o sababu kɛ ko mun ye Irisi o ni Ukraine k'u karilen nu ɲɔgɔn na ko o kɛlɛ ko o kana kɛ sababu ye ko mun ye Irisi ko a kana i bolo jigin dɔɔni Mali la dɛ ko mun ye Mali ye n'a bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ sen kan ko a ka o fɛɛrɛ k'o tigɛ sen kan Mali ko an bɛ se ka kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma cogo min na mun ye Irisiw nin kuma a bɔra mun ye Algérie marabaw da ka ɲɛfɔ mun ye Irisiw ka nin ministre ye n'o bɛ Sergei Lavrov n'o bɛ ale kofɔ Abu Safina Jara hali bi mun ye Algériens o kumara ko ye u y'a yira k'a fɔ ko mun ye Irisilakaw ye hali bi an kɔni ma an banba a kan a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ o sababu kɛ jamana in bɛ bolo min kan bi n'a bɛ ban Maliba o kɔfɔ ni Ukraine kɛlɛ nana kɛ sababu ye k'o y'a ka kɛlɛkɛcɛ dɔw cɛ ka taa ye Abu Safina Jara ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko mun ye terroriste ye a ka ja fo ka taa fara mun ye puissance étrangère wɔɔrɔw kan nanzaraw yɛrɛ b'u la ko siga t'a la k'u bɛna ban Maliba ni kana a kɛlɛ dɛ o kama ko an b'a fɔ a ɲɛna a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kɛ a bɛ ka wulikajɔ mun kɛ nin waati in na ka ɲɛsin jamana in ma n'o bɛ ban Maliba ko fɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan a ka dɔ fara o wulikajɔ kan lakana ko a bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na lakana ko a bɛ se ka na cɛncɛn fuga kan cogo min na wa Sidikɛba ka fɔ la a ko an kɔni délégation ba in wulila k'u kunda mun ye Irisikaw fɛ yen ni Ablaye Diop ni a ɲɛ minɛlen don a bolo a b'u taa ko kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruya k'o sɔrɔla lakana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen anw ni Irisi an bɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma sira caman o fɛ a fɔ kelen lakana o tɛ kelen wa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye locomotive ye n'o bɛ terrain ko kɔfɔ Abu Safina Jara ani Irisi terrain ka nɛgɛ boli nɛgɛ kan awɔ n'aw ni Irisi bɛ ɲɔgɔn bolo Abu Safina Jara mun ye kɔgɔji ye a bɛ nin da kɔgɔji jɔn k'o bila n n'a fɔ n k'u bɛ kɔgɔji sama ka na o tuma o ma fɔ ka tɛmɛ de kɔma kɔgɔji n'a ni Irisi bɛ ɲɔgɔn bolo kɔgɔji bɛ na cɛman fɔ ko u bɛ na n'a ye fɔ Mali kɔnɔ yan nka ale k'a bɛ tɛmɛ kangaba a ko bɛ tɛmɛ kangaba fɛ i tulo b'a la tɔma Abu Safina t'a la koyi a bɛ se ka kɛ wa an dangalalen a dun fana ko danganiyaw b'a bolo wa a bi kɛ a ko projets bɛ yen a financement bɛɛ bɛ yen n'a bi kɛ alors kɔgɔji bɛ na a bɛ na siga t'a la Abu Safina Jara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye engrais ko ye an ni Irisi an bɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o sababu kɛ mun ye Irisi jamana u bɛ engrais dɔn i n'a fɔ dɔn ani tɛgɛrɛ Abu Safina Jara o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Irisilakaw bɛ na hali anw dɛmɛ mun ye kɛnɛya sira ko o kɔni kan nin délégation belebele min kɔni wulila ka taa Irisilakaw fɛ yen Abu Safina Jara lakana tɛmɛnen kɔfɛ an ni Irisila an bɛ se ka jigin an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na terrain o bɛ se ka kasi an bɛ se ka bɔ jamana in kɔrɔ cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu Safina Jara mun ye hali bi lakana fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye engrais ko n'o ye sɛnɛkɛlaw jɔrɔ ye mun ye an ni Irisi an bɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma o sira o fɛ fo ka taa fara mun ye kɛnɛya baaraw kan ani mun ye dugujukɔrɔ nafamafɛnw Abu Safina Jara olu baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na an ni Irisila jamana an bɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma don n'a nataw la wulikajɔw bɛ sigi sen kan Mali ko a bɛ yiriwa kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Umaru Angoyiba maa min ye sɛbɛnnikɛla o ye ale ye soit de Bamako o kɔnɔna la biri kɛra ka fɔ Umaru Angoyiba an b'ale fo a fo n bɛ segin ka tegi k'a dɔn k'a fɔ le pays kɔnɔ hali bi dɔgɔnɔkɛ ale ka sɛbɛn don n'o ye B Gindo B Gindo k'a dɔn k'a fɔ a kumana a y'a yira k'a fɔ ministre min bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛbɔw ma an k'o ma tubabukan na ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale ko tɛ Ablaye Diop o ko tɛ kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ négociation na Mali ani CEDEAO cɛ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ se k'a fɔ tabarikala wa i k'a dɔn k'a fɔ hali a tɛna mɛn bilen min b'i wele ko solution idoine a ko o bɛna sɔrɔ koyi n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen b'i ɲini ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ min b'i wele ko sanction n'o de i k'a dɔn k'a fɔ min binnen bɛ anw kan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati in na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ dɔɔni dɔɔni i k'a dɔn k'a fɔ Togo président a bɛ wulikajɔ caman na walasa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a bɛ se ka don anw ka jamana in kɔrɔ bɛɛ gindo a ko i k'a dɔn k'a fɔ jamukan min ni o bɛ tɛmɛ kɔmuso sanfɛ n'o ye ORTM ye fɛn jɔ a ti dɔwɛrɛ dɛ a bɛ fɔ a ma ko Mali kura taasira o Mali kura taasira mun n'a bɛ tɛmɛ bi ORTM sanfɛ ɲɛmaa b'o de la yen a b'o de la yen ani ministre dɔw ɲɛ bɛ kɛ naani ye bi u n'a ɲininkali busamisɛnnin ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a natɔ ni dɔɔnin ka na han transition ministre ninnu bolo jalen don koyi mais caman fana tɛ ka d'u ma o transition ministre ninnu kɔni ni Ala cɛ a b'o an ka taa an ka yan bila Bɛɛ Gindo a ko
jɛmukan min ni a bɛ kɛ ORTM sanfɛ ni a cogoya ko Malikura taasira i k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛn min bɛ tali kɛ ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop Cɛjan i k'a dɔn k'a fɔ o jɛmukan in sɛbɛn Abdoulaye Diop a ye kuma duman caman fɔ kuma ninnu bɛ tali kɛ fɛn min kan ne k'a dɔn k'a fɔ hakilina jumɛn bɛ yen walima i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ niveau jumɛn na bi Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ sanction a bunakun kan sanction a wulili ko walima a maintenir ko o bunakun kan i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye an ka waati ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye jamanakuntigi min ni o bɛ Togo cogoya la i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ka choix bira a kan a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ale tɛ médiateur ye bilen dɛ nka min ni k'a dɔn k'a fɔ an b'a wele tubabukan na ko facilitateur maa min bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye taa ka seginw ka se ka kɛ walasa kow ka se ka nɔgɔya cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ka i da don a la walasa kow ka se ka nɔgɔya cogo min na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Togo président i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ o baara la mun y'a to ko u ye min bɛ tali kɛ Togo président na mun y'a to i k'a dɔn k'a fɔ u ye a choisi a choix ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Togo président ta k'a lajɛ wɛrɛ min ni a bɛ jamana in kɔnɔ n'a fɔ waati tɛmɛnenw na ka se fɔ sisan ma Togo président i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ a bɛɛ lajɛlen dɔn wɛrɛ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a tɛmɛna Mali ani communauté internationale cɛ maa min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ an ka nin farafinna jamanaw kɔnɔ walima tilebinfɛ jamanaw kɔnɔ maa min bɛ yen sanga ni waati ni a b'a da ɲuman don i ka ko la sanga ni waati k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mandɔrɔw la o kan'i sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a kuma dama kabini a ma choisi i k'a dɔn k'a fɔ ko Togo président bɛ ka o waleyaw kɛ ka anw sɛgɛrɛ a banna a y'i cɛsiri parce que ka fɔlɔ ni o ye Bɛɛ Gindo y'a fɔ ka kɛɲɛ ni nin hakilina ɲumanw ye Togo président na kuma k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi ni o ye Asimi Goïta ye ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ an ka Togo président in da k'a choisi i k'a dɔn k'a fɔ a ka se k'i da don ko in nɔ cogo min na walasa sanction min ni a binnen bɛ jamana in ka gɛlɛya min bɛ anw ni CEDEAO cɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko nin de kɛra sababu ye min b'a to k'a fɔ ko choix kɔni nana bi i k'a dɔn k'a fɔ Togo ale masakɛ kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka wulikajɔw kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ Togo masakɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa i k'a dɔn k'a fɔ fɔ ka bɛɛ a bɛ se ka sabati cogo min na ministre Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya donna anw ni CEDEAO cɛ wa gɛlɛya don bɛ an ni communauté internationale hakaja a jamana dɔw cɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ négociation na a kow bɛ senna koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko sira ɲumanw yɛrɛ bɛ yen maa ɲɛnama da donnen bɛ a kow la hakaja an bɛ ka taa cogo min na a i k'a dɔn k'a fɔ ko ni an dara nin cogo in na a i k'a dɔn k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko a tɛna mɛn bilen sanction in ko a na wuli ka bɔ anw kan ni bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi CEDEAO gɛlɛya donna an jɛ sababu mun kan a k'a dɔn k'a fɔ ko o ye san 5 ko ye malidenw tun y'a fɔ k'a fɔ ko san 5 ko ka di transition ma i k'a dɔn k'a fɔ ko an ye o bila min bɛ tali kɛ talon-talonninw na an ye talon-talonninw caman kɛ ka na se fɔ kalo 24 ma kuma i k'a dɔn k'a fɔ kalo 24 a i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna olu jɔ mɛn o kan wa i k'a dɔn k'a fɔ hali ka ja Togo président bɛ wulikajɔ min na wulikajɔ in tɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ bɔ kalo 24 na dɛ wulikajɔ in kɔni bɛ ka kɛ kalo 24 bɛ se ka to senna cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ sanction fana bɛ se ka wuli ka kalo 24 k'a to senna Togo président a bɛ o wulikajɔ la tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la a kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ale nisɔndiyalen bɛ a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ négociation bɛ yɔrɔ min na a bɛɛ ma sabati fɔlɔ nka a tora dɔɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko fɔ ka bɛɛ ko a bɛna sabati i k'a dɔn k'a fɔ ko kumaw bɛna bila ɲɔgɔn da rɔ i k'a dɔn k'a fɔ faamuyaliw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka na i k'a dɔn k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma don nataw la denw na tɛgɛrɛ fɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni Ala sɔnna ko ani CEDEAO ko an na bɛn fɔli nɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye Togo jamana ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ ale ka wulikajɔ ye masiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ le pays kɔnɔ Bɛɛ Gindo ale ka sɛbɛn don le du Mali Abou Safina Jara ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni ale ye Abou Safina Jara a bɛɛ nata mun ye nata o mana teriya mun ni ko o sinsin ne nata n'a ma fa ni sigi n'a ye k'a fɔ ko teriya ko a bɛ kɛ popopo mun ye Adama Kulibali ale de kumana le du Mali o kɔnɔna la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye Cheikh Umaru Sissogo ani docteur Sogɛl Kokala Mayiga Abou Safina Jara kunu ninnu tun ye teri ye kunu ninnu gunula kuma caman tun bɛ fɔ ɲɔgɔn ye nka an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye Cheikh Umaru Sissogo ani docteur Sogɛl Kokala Mayiga Abou Safina Jara ninnu kɔni bilama ko sɔ ko a tɛ ka fi daga kɔnɔ dɛ wa kelen bɛ toto tire nama nama tire toto pati koloma ɲɛjugu bɔra an bɛ ɲɔgɔn fɛ yan a man di politikimaaw bɛ ten don n'an ye kalo 6 kɛ ja la kalo 8 bɛ dafa tuma min o b'a sɔrɔ n ka cɛ intérêt voilà waati tɛmɛna sa problème
Munya Adama Kulubali ako ame domina inafo ko bi munya nga jamana premier ministre de no de docteur Sokel ko kala Maïga anate du koro bilama Abou Safna Jara ko agelalen no foka foko agelalen odo kabe done mun kama muye primature ataraka kalfa Sokel ko kala magama Abou Safna Jara amati mawati ninga ibe na ka foko muye M5 madoba akonala ulu ko ne furugu chama ni ko odakena ko ni ko oka patrick baka fola ako ame domina ko bi munya Cheikh Oumar Sissoko ni ya jetemina kalaje jakulu munno obesenga nanga mako mouvement espoir malikura o ara jakulu ma chief laidi espoir malikura jakulu nti merci non ko sabaga femme yoro dola ikasa Maïga be yoro dola Cheikh Oumar Sissoko be yoro dola amachi jakulu shite merci non achira bobo ni jakulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ a damata fan fɛ a cira k'a dakolonci Abou Safna Jara mun ye Cheikh Oumar Sissoko ani Sogal ko kala Maïga k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Cheikh Oumar Sissoko MK Abou Safna Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi fo mun ye Sogal ko a ka baara de bila ko gouvernement kura de ka sigi sen kan ko Sogal ko a ti se mun ye Cheikh Oumar Sissoko ale ko ten ale bɛ bilen cɛkɔrɔba tɛ fɛ ka a bila koyi u ka to an ka taa sa Abou Safna Jara ko kɛlɛ kɔni ko a dara kɛnɛ kan ti cari o sababu mun ye Cheikh Oumar Sissoko a ma dogo koyi a ko an bɛ don min na ko bi ko Sogal ka gouvernement k'u kan ka baara de ka a bila a bɛɛ n'a ta hali bi na ye k'a fɔ M5 yɛrɛ fana kɔnɔna la maa damadɔ o b'a a kɔnɔna la olu fana y'a jira k'a fɔ ko mun ye docteur Sogal ko kala Maïga ko a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ mun ɲini ko o bila sen kan M5 RP n'a fɔra ko Sogal ko kala Maïga k'e ye premier ministre ye ko M5 RP ko o ɲɛmaa fana ye ko ye fɛn mun n'a kɔni tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini o maula ibe na ye k'a fɔ ko mun ye premier ministre kɔrɔ dɔ tun b'an ka jamana in kɔnɔ yan n'an k'a ma ko Modibo Sidibe ale bɛ o maula fo ka taa fara mun ye Kɔnima Sidibe kan Abou Safna Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ne farala ɲɔgɔn kan ka M5 RP ni ka a sigi sen kan Patrick b'a ka fɔ la a ko gɛlɛya min yɛrɛ n'a bɛ M5 RP kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi ko mun ye Sogal ko kala Maïga a bɛ ministeriya mun na premier ministeriya mun na a ka bɛ tila k'a fɔ ko mun ye mouvement M5 RP Abou Safna Jara ko o ɲɛmaya minɛ ko gɛlɛya caman bɛ M5 RP kɔnɔ bi Abou Safna Jara n'i y'o bɔ a la a tɔ b'i dɛ anw yɛrɛ fana bɛ nata fara a kan nata in ye n ka laɲini ma sabati o de y'a fanba ye anw b'o fara a kan hali n'o y'a sɔrɔ fasigɛba m'o fɔ n ka laɲini ma sabati Abou Safna Jara kɛlɛ dɔ bɛ yen a bɛ yen o bɛ kɛlɛw kɔnɔ dɛ kosɛbɛ Abou Safna Jara ko mun ye Sogal ko kala Maïga ani mun ye Cheikh Oumar Sissoko kɔni bilama est-ce que t'a la ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni ko a dayɛlɛ la koyi hali n'o y'a sɔrɔ mun ye Modibo Sidibe fo ka taa fara mun ye Kɔnima Sidibe ninnu na olu m'a jira k'a fɔ ko mun ye Sogal ko a ka baara bila a ka démissionner nka olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka M5 kɔni ko o ni minɛ cogo min na tan Abou Safna Jara ko o t'olu fɛ kolo ye nka mun ye Cheikh Oumar Sissoko ale ko mun ye Sogal ko kala Maïga k'a ka baara yɛrɛ de bila ko gouvernement kura ko o ka sigi sen kan ko Sogal ko kala Maïga ka gouvernement olu t'a lakodɔn bi tɛmɛnen kɔfɛ olu t'a lakodɔn sini bi jumɛn bi kɛ bi dati i filɛ waati min yɛrɛ la sisan bi ye le combien bi sɔnni bi cɛ kɛ olu t'a lakodɔn awɔ k'ale t'a lakodɔn olu ye maa jɔlen minnu t'a lakodɔn ayiwa e ka maaw tɛ e de politique maa ye ne m'a f'i ye ko ne y'a bila de e ko ne ma politique an y'a bila a mɛnna Abu kunnafoni filɛ nin an kɔni an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min kɔnɔ an ko ale ma ko Soir de Bamako i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ Soir de Bamako n'i y'ale bila n b'a sama ka gɛrɛna Laya Jara ale ka sɛbɛn don i k'a dɔn k'a fɔ n'i da sera politique maaw ma Sam Silima a ko il a faim Cheikh Oumar Sissoko il a faim i bolo don an ka taa ni fɛn bɛ maaw la a ye dɔɔnin don da sa Abou Safna Jara dɔɔnin an b'a kalama koyi dɔɔnin dɔ dabilara dɔɔnin dɔ da o dabilara dɛ an bɛ nin dɔn koyi nin ko in nin kɛlɛ ninnu dɔɔnin don sidɔnnin kosɛbɛ Laya Jara ale ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ politique maa dɔw la don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ nin caman kun bɛ yen minnu ni u kun ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda min bɛ tali kɛ u ka hakilinako la ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ élection ko ye k'a dɔn k'a fɔ politique maa damadɔ bɛ jamana in kɔnɔ minnu ni u kun ye u hakilinaw yɛrɛ di ka ban wa i k'a dɔn k'a fɔ maa caman kun bɛ k'a lajɛ min ni an b'a wele ko pronostic ne ye k'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka teli ka jamanakuntigiya ka don a da fɛ walima k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la ninnu kun ye maaw kun commencera ka min bɛ tali kɛ o hakilinadiw la ka baaraw kɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ politique maaw yɛrɛ dɔw kun bɛ yen minnu ni u commencera k'u ka hakilinaw fana da kɛnɛ kan k'a sababu kɛ politique baaraw ye parce que i b'a ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ a cogoya ye Musa Mara n'a bɛ parti yɛlɛma cogoya la a k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw min ni a bɛ se a ka kow la kosɛbɛ wa maa dɔw i k'a dɔn k'a fɔ ni a ka kegu kosɛbɛ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu dɔ nana créer min ni o bɛ wele
ko cadre d'échange des partis politiques pour une transition reçue a fɔ waati dɔ la ninnu kɔni nana ye min bɛ tali kɛ élection na a labɛn tɛ i ka dɔn ka fɔ transition mɔɔw kɔnɔ ma i ka dɔn ka fɔ u nana fara nin jɛ jɛkulu in kɔnɔ walasa ka Gwara yɛrɛ k'a bolo da koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka waati dɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya ka dɔn ka fɔ ko ni u tɛmɛna ka sɔrɔ élection ni u ma kɛ a ye k'a dɔn ka fɔ maa minnu bɛ an kunna bi fo u tɛna olu lakodɔn parce que b'a ka fɔ la a bɛ waati min na komi bi maa minnu bɛ yen k'a dɔn ka fɔ ni olu kun bɛ nin boli la ni u kun bɛ a wuli ka jɔ la walasa k'a jira k'a fɔ élection a ka kɛ k'a jira k'a fɔ u mago bɛ élection na u b'a fɛ élection ka kɛ nin date in na a ye k'a dɔn ka fɔ an bɛ waati min na komi bi a k'i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen da dennen bɛ tegu walahi a bɛɛ da den na ten i b'a fɔ olu ye kuma min fɔ ko nin tɛ parce que b'a ka fɔ la ninnu ka date kun ye mun de ye k'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ autorité transition mɔɔw ninnu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnyana wuli ka jɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni an b'a wele lutte contre la corruption et la délinquance financière a na kɛ ni u ka date kun dɔ ye nin ye k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kuma porokotolenw bɔra maa caman da a ka ja olu dɔw bɛ k'a dɔn k'a fɔ bolili bin dɔ bi k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ fana bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption kabini a kɛlɛ kabini a engagera k'a dɔn k'a fɔ yurugu kabini a kɛlɛ daminɛna autorités fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ hali bi ni u bɛ kaso la k'a dɔn k'a fɔ a bi n'a fɔ k'a fɔ n'i ye ninnu maa caman ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min ni a bɛ sen nɔ yali est ce que ninnu dɔw bɛna ka a kama wa yali wulikajɔ na ban ni turu ma se a dɔw ma wa k'a d'a kan maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kun ye wulikajɔ k'a boloda k'i k'a dɔn k'a fɔ camancɛla fanga maa ninnu u tɛna u lakodɔn ni waati dɔ sera u tɛna u lakodɔn k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen nɔ n'a bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ délinquance financière kow la n'o de ye yurugu kɛlɛ ye a ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kuma fɛ élection ka kɛ a dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko u ye postubaw kɛ jamana in kɔnɔ a dɔw bɛ yen ko u kɛra directeur baw ye a ka ja dɔw bɛ yen olu kɛra ministres ye nɔbɔli min ni a bɛ sen nɔ yali k'a dɔn k'a fɔ nɔbɔli tɛna se u ma don nataw la wa o kuma k'a dɔn k'a fɔ a kun ka kan k'a fɔ ninnu kuma fɛ teliyala i k'a dɔn k'a fɔ élection a ka kɛ a kɛ waati la walasa i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen nɔ don nataw la turu kana se u ma a bɛ s'u ma n'i y'a du aramu a bɛ s'i ma a bɛ s'i ma dɛ Abu k'a dun k'a tɛ s'i ma fo malidenw bɛ se ka ɲinɛ dossier engrais feerela tɛ kɔ yan wa o kɛ man di olu de t'a cadre kɔnɔ ye o kɛ man di olu de t'a kɔnɔ yan o b'a kɔnɔ engrais feerela tɛ kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna tracteur feerela tɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna o kɛra loi de programmation militaire a nafolo a burusira bɛɛ ɲɛna o kɛra jɔn de tun b'a kɔnɔ olu de tun b'a kɔnɔ olu de tun tɛ awɔ n'u y'a dun u b'a fɔnɔ u b'a fɔnɔ dɛ Mali kiritigɛlakaw wa u wulilen don k'u jɔ cɛ o cɛ kɔni n'i ye jamana in ka nafolo k'a dun Abu Safinɛ Jara an m'a fɔ k'a bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ dɛ awɔ nka caman bɛ se ka sɔrɔ nka caman kɔni o sabu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kiritigɛlakaw ye u ye wulikajɔ dɔ parce que fɛn ninnu caman bɛ Abu a tɛ fɔ kɛnɛ ma a tɛ bɔ kɛnɛ ma awɔ n'o tɛ kiritigɛlakaw ye maa mun bolo da u kɔ u bɛ ka jamana ka nafolo sara o fana ka ca dɛ o ka ca yɛrɛ de o ka ca nka an bɛ don min na ko bi n'i kɔni y'a ɲɛnɛmu u ka da o sɔgɔ ayiwa o de kama ne y'a f'u ɲɛna frontière ninnu na u ka da o tugu dɛ Sam Silima anw tɛ cɛbilen ko kalama ko cɛbilen Dramé fo ka taa fara Bacili cɛkɔrɔba kan an kɔni t'a dɔn a ko bɛ bolo an t'u ka ko si dɔn non cɛbilen tunna dɛ a tunna a tunna Basiriba ka fɔ la ni o ye laya ye laya kɔni y'a jira k'a fɔ bete a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin politique maaw la an bɛ waati min komi bi a ko u da deli mɛ i k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye barakolo u y'a sɛbɛ gosi k'a sababu kɛ u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa élection a bɛ se ka kɛ nin waati fɔlen na cogo min na nka élection ma se ka k'o la k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko lutte contre la corruption n'o ye délinquance financière ye u ka wari a burujabaw olu minɛnw bɛ sen nɔ nɔbɔliw bɛ sen nɔ yali k'a dɔn k'a fɔ ninnu da de kun tɛna kɛ nin ye wa walasa k'a dɔn k'a fɔ a kɛra cogo o cogo maa kofɔlen caman bɛ yen minnu ni u ye jɔyɔrɔbaw ta anw ka jamana in kɔnɔ parti dɔ bɛ yen min ni o ye Adama Kɔrɔni ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Adama Kɔrɔni ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛmaa caman bɛ yen minnu ye jɔyɔrɔba ta anw ka jamana in kɔnɔ parti wɛrɛ bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ o cogoya ko FAR an ka wuli FAR an ka wuli de Modibo Sidibe ninnu bɛɛ lajɛlen ye parti ye ka taa se k'a dɔn k'a fɔ CENI faso yiriwatɔ Muntaka ale ko tɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye parti politique ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fanga in kɛ anw ka jamana in kɔnɔ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ sen nɔ yali k'a dɔn k'a fɔ ninnu fana ta ye jumɛn ye a ko la walima k'a dɔn k'a fɔ turu na se u ma don nataw la wa nka kɔni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi nin parti politique minnu filɛ n'u kun ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda a ka ja kuma dɔw yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko olu na kɛ jamana kuntigi koyi nka k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen da delen bɛ k'a kɛ min n'a fɔ ko ni u tɛ jamana in kɔrɔ
Ukakuma? Bakono. Ukakuma? Aywa. Ale n'u ka dade. Abu ale n'u dade. Ni y'a du bɛ wele de. Aburke. Dade kana da dade ma de. Aywa. Ni ala cɛ. I da gulɔbɔrɔni sigi k'i sigi. Cɛ. I bɛ wele. Fasiri filɛ nin ye. An ye min bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn. Soirée de Bamako ma an bɛ foli ta n'u k'u sɛgɛrɛ. Abu Safinɛ Jara hali bi an b'a yira kanubaaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la. 94.4 tɔmi murumuru 5. An bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la. An bɛna fɛɛrɛ dabali kɛ ka taa sugu kɔnɔ. N'an bɔra sugu kɔnɔ mun ye journaliste 3 minnu o minɛlen don. Abu détournement ni surfacturation na. An bɛna o kunnafoni ka n'o balan k'o dayɛlɛ. Tabarikala. Yakuba Gindo. Abu Safinɛ Jara, an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ. Radio ye Nura FM ye. 94.4 tɔmi murumuru 5. An bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la. Abu Safinɛ Jara, Yakuba Gindo, tɛrɛbɛsɛ b'i sɔrɔ yan. Tɛrɛbɛsɛ b'i sɔrɔ yan dɛ. Tɛrɛbɛsɛ ye jumɛn? A b'a dɔn. Tɛrɛbɛsɛ ka fɛn ma tɛmɛ o. Allah kibar. Isi sigi an ka taa. Abu Safinɛ Jara, hali bi an bɛ taa. Radio ye Nura FM ye. 94.4 tɔmi murumuru 5. Laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la. Indépendant. Abu Safinɛ Jara n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye. Abu ne k'i ma. N donna maa ta. Maa mun ma don o ka kusa ni ye. Détournement, surfacturation. Abu Safinɛ Jara sariya mun n'a taara an ka jamana kɔnɔna la. N'a bɛ loi de programmation militaire na a bɔ o kɔfɛ. I bɛ ka tile o tɛ wa? Abu Safinɛ Jara a yira k'a fɔ ko nafolo kasabi mun na a bɔra. Ko a ka taa baara in dafɛ. Siga t'a la ko manchement ko o sɛbɛkɔrɔ kɛra la koyi. Détournement, surfacturation, faux usage de faux. Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye jalaku ye. N'a jalakiw n'a jɔli la kini bunakun kɛnɛ kan. Abu Safinɛ Jara maa min fɛ i yɛrɛ fa. Faseke b'a ka fɔ la. Mun ye Abila Jara ye. A ko mun ye journaliste 3. Tɛgɛ tara ka da olu kan. Colonel 2. Tɛgɛ dara olu kan. Commandant 1. Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ bi. Mun ye Bamako kasoboma o kɔnɔna o la. Faseke b'a ka fɔ la. An bɛ don min na comme bi. An ka critiquelakaw de wulilen don k'u jɔ. Abu nin ko in fɔ ka a kolon a bu k'a bɔ ɲɔgɔn ma. O sababu kɛ nafolo in a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca. Miliyari 1,220. Abu Safinɛ Jara o nafolo de bɔra an ka trésor kɔnɔ. Ko nafolo in ko a ka don an ka lakanabaaw la. Pankuruw ka san. Mun ye kɛlɛkɛcɛw ka jo. Cɛdenw ka ta. Abu Safinɛ Jara formation jolenw ka kɛ an ka lakanabaaw kun. I bɛna ye k'a fɔ ko nafolo mun ni a bɔra ta. Siga t'a la ko a ma taa a sira fɛ dɛ. O hukumu de kɔnɔna la. Ko wele kɔni ko a bɛ ka bila mun ye jalatigi belebelew ma dɛ. Wa wele bɛ ka bila minnu ma. A caman bɛ ka t'i sigiyɔrɔ bɛn ko 4 ni ɲɔgɔn cɛ la o la. Faseke b'a ka fɔ la. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ex-patron de l'armée. Abu Safinɛ Jara n'o kofɔra a bɛ Musafa Darabo a bɛ ale kofɔ. Mun ye armée. A taji ko bɛɛ lajɛlen de kalifalen bɛ ni général kofɔlen in na. Général Musafa Darabo. An bɛ don min na comme bi. Dankɔrɔba in a bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Abu Safinɛ Jara mun ye général Sulemani Bamba. Sulemani Bamba. Ale fana ye mun ye chef d'état-major de l'armée de l'air kɔrɔ ye. N'i y'ale yɛrɛ ka cakɛda in jateminɛ k'a lajɛ. Mun ye nafolo kasabi min na a bɔra tan. N'a bɛ miliyari 1,230 n'a bɔ o kɔfɔ. Abu Safinɛ Jara mun ye général Sulemani Bamba. Ale tun bɛ cakɛda mun na. O de ye armée de l'air ye olu ka chef d'état-major tun ye ale ye. Jamana ye wulikajɔ kɛ. Walasa mun ye pankuruw bɛ se ka san cogo min na. Kɛlɛkɛ pankuruw bɛ se ka san cogo min na. An bɛ se ka jugu k'a kɛlɛ cogo min na. O sababu kɛ a donni kama maliden bɛɛ lajɛlen dangaliyalen don a kan. K'a fɔ walasa anw bɛ se ka juguw kɛlɛ. Abu Safinɛ Jara fo sanfɛ kɛlɛkɛlaw. M'o bɛ pankuru o kofɔ. An k'o de sɔrɔ. Faseke b'a ka fɔ la o yɔrɔ in kun kalifalen bɛ maa mun ma. N'o de ye général Sulemani Bamba. Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na comme bi. Dankɔrɔba in a fana bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ. N'o bɛ kasoboma a b'o kofɔ. Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye critiquelakaw ye wulikajɔ ni ka a bila sen kan. Maa ma de bɛ k'a fɔ ko sigari kɛlen n'u la. Ni nafolo ko in kɔni na. I k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko wele ko a bɛna bila i ma dɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Mun ye colonel mun bɛ n'an k'a ma ko colonel Abdou Wahab Touré. Colonel Abdou Wahab Touré. Abu Safinɛ Jara ale fana bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ la o la. Mun ye colonel Mamudu Togo. Mamudu Togo t'ale wa? Awɔ. O t'a ka du. Togo. Cɛ sabali sa. Togo kolokani bɛɛ Togo la ka te. Mun ye colonel Mamudu Togo. Ale fana bɛrɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Colonel Mohamed Lamine Keita. I bɛna ye k'a fɔ k'ale ye ji kɛ butɔn na. An bɛ don min na comme bi ale colonel. Colonel ka ji kɛ bidon na. Ala ma ji kɛ butɔn na. A bɛ ka ɲini ka kɛ. Colonel kɔni man ka ji kɛ bidon na. Tiɲɛ la. Ah non. Ko ale kɔni. A bɛ komi ale taara Hausa tɛrɛ la dɛ. A se la wa? A mana kɛ cogo. Hausa tɛrɛ ye se. Kiri kɔni bɛ ka ɲini ka kɛɲɛ. Colonel kana ji kɛ bidon na. Ka se kana. A kana. O de ka fisa. C'est-à-dire minnu bɛ ka ji kɛ bidon na.
Ni ye jige biro na k'i ka jamana blata ka sababu kɛ fɛngɛ dɔ taara k'i sɛgɛrɛ mais ça veut dire que itina natu mais a bɛ dɔw hakili la k'a fɔ ko ni fanga yɛlɛmana cogo dɔ la u bɛ se ka segin ka na o hakilina de b'u la ayi dɛ hali ni fanga yɛlɛmana n'u nana an bɛ don min na ko bi hali ni fanga yɛlɛmana n'u nana ngami Mali kura in bɛ cogo min na k'a fɔ ko a bɛna taa aw ka bolo in kan bilen fiyewu o kɔni kuma banna pewu dɛ an tɛ se ka n kɔ i k'i jɔ a ka k'i ɲɛna yan o de ka fisa a ka k'i ɲɛna yan dɛ nka banna kɛlɛ banna n bɛ segin so ayi n'i seginna so i bɛna n sɔrɔ anw y'a ye mun ye Sumeli Buwe Mayiga hali sini an bɛ ji d'a sɛnɛ la ko in bɛ wuli wagati min na fɔlɔ ka bɛ wuli wagati min na a se bɛ Sumeli Buwe Mayiga ka boli ka dankɔrɔba in tora yan Abu Safinɛ Jara fo ka n'a faatu o ma kɛ yan colonel ka boli bɛ jigɛ bidon na comment ça Abu colonel Mohamed Lamine Keita ale jigɛ bidon na ale bɛ ka ɲini ka kɛɲɛ nka mun ye kiritigelakaw kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na walasa bolo a bɛ se ka da a kan cogo min na commandant Aminata Doho o fana jɔ o muso ye dɛ commandant Aminata Doho awɔ n to Doho awɔ n t'a dɔn o ye fɛngɛ min ye Aminata Doho etini min tɛgɛ dara ale fana kan n'i ye muso ye dɛ Abu awɔ muso don colonel don wa colonel don ale ye commandant ye commandant o fana jala b'a bolo ale ye commandant ye o jala gurima ye tɛgɛ dara fana kan ale boli o bɛ yen ale bɛ taa awɔ olu bɛ taa o ka ɲi ale bɛ taa fara musokɔrɔba kan ye o tɛ a bɛ fara kan ye kosɛbɛ Abu wula ma se na fitiri ni safo seli o b'o seli ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara musokɔrɔba ka seli ka bon dɛ awɔ e delila ka dɔ k'a bɛ seli dɛ k'a bɛ seli awɔ a ka seli fanga ka bon yɛrɛ de ça il faut le dire e bolo mais comment il y a une mosquée là-bas n b'a kalama a bɛ ka seli a bɛ seli o tuma kaso kan ka maa ka seli dabila abada i kan ka seli donc musokɔrɔba a bɛ seli a ka seli fanga ka bon kosɛbɛ ça il faut le dire i tɛ ɲɛ d'a kan a kunnafoni kɔni an y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ seli kosɛbɛ kɔni e ma loi de programmation militaire a fɛn dɔ ma tɛmɛ i ka niveau la fiyewu a marché foyi ma tɛmɛ hali a bigi marché ma tɛmɛ hali a bigi marché ka e marché ma tɛmɛ ayi loi de programmation militaire n b'a fɔ ko bigi kelen tun bɛ feere fɔ kuyolu société kabako don koyi kabako de fɛ 11 millions de thé en un mois jamana in kɔni Abu n'i ko k'i b'i da don dunkojugu in na an bɛ bi bɛɛ k'a ti ban walahi k'a daminɛ démocratie la fo ka n'a bila bi la jamana in nafolo min dunna a kɔnɔ la n'i ko i b'i da don a dossier la fo ka n'a bila bi la walahi a ti ban n ko a bɛ jamana in jɔ kura ye de u bɛ nin de don an hakili la k'a fɔ ko Mali ye fantan jamana ye Mali tɛ fantan jamana dɛ u y'an mɛnna k'an tromper u b'an tromper nin de k'an hakili lafɛ n'i ko bɛ wuli y'a sabali Mali ye fantan jamana ye walahi Mali tɛ fantan jamana ye taa kalanbaw kɛ kɔfɛ ka taa vestibaw don k'u wallahi Mali tɛ fantan jamana ye kana an bloque yan Mali tɛ fantan jamana encore un pays pauvre Mali gestion ni maɲi ah oui mais c'est sûr ça e maa kelen e bɛ se ka maa ba kelen maa miliyɔn kelen ta ko o ɲɛnamu ni loi de programmation militaire ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ waati min na kɛlɛ bɛ anw de la dɔw de jɛlen don u muso kɔ dɔw jɛlen u denw kɔ a bɛ dɔw yɛrɛ jɛlen u ka denbaya kɔ ka taa kɛlɛ la wari bɛ bɔ ka di aw ma k'a ka taa maramafɛn san ka di olu ma e yɛrɛ mun bi yan e bɛ se ka kisi cogo min na e b'o danganiya olu ma a ma nɔgɔn an b'olu bila minɛ jumɛn kɔnɔ sisan a ka gɛlɛn an b'u bila malidenya minɛ jumɛn de kɔnɔ Abu Amini an t'u kɛ jamana an b'olu bila malidenya minɛ jumɛn de kɔnɔ vrai patriote kɔni tɛ pas de vrai patriote ka wari caman ta ka taa don pankuru la ka na pankuru da u disi kan des blindés en carton blindé kelenw sanna miliyari kelen yan o kɛra jamana in kɔnɔ de guerre écroulés pilote ka taa former maa minnu n'olu bɛ avion bolo olu formation na Abu Safinɛ Jara n'a wari fɔr'i ɲɛna n'a wari fɔr'i ye a maa kelen n'a ka wari fɔr'i ye i tɛ se ka d'a la i b'i yɛrɛ i b'a bila i kunna nin kɔni mana taa formation min kɛ Abu non ale kelen a bɛ sɔn ka pankuru caman boli dɛ ɲɔgɔn fɛ o sababu kɛ i tɛ se ka d'a la quoi ala
ka ɲɛ ka d'an Abu Safina Jara hali bi mun ye fasirikɛ ba ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni an bɛ don min na ko bi k'u bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛla o la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an ka kiritigɛlakaw ye wulikajɔ ninnu k'o bila sen kan hali bi san 2021 o kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman fana ko o taara yɛrɛ sɔrɔ kaso bon na nin ko in na koyi jalatigi caman ko o b'o la wa hali bi an bɛ don min na ko bi ɲininkali baaraw kɔni ko o bɛ sen na maa minnu bɛ k'a fɔ ko u tɔgɔ bɛ nin ko la ko siga kɛlen n'u la k'a fɔ ko nin nafolo in ko a tɛmɛn'u ka sira fɛ Abu Safina Jara ni jɛlenya ma ye a kɔnɔ la u k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la wele bɛna bila bɛɛ lajɛlen ma hali a opérateur économique minnu bɛ yen Abu Safina Jara n'u sen bɛ a la u k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la ko kiritigɛlakaw bɛ na wele k'u bila u ma nka an bɛ don min na ko bi général 3 mun ye colonel 2 commandant 1 olu farala tɔw kan namani filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye mun ye Ablaye Jara Abu Ibunya o b'a la bidi kɛ k'a fɔ Ablaye Jara an b'a fo n bɛ n tɛgɛ don n bɛ segin ka don soir de Bamako kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Mahamadu Gaba ale kumana Elhaji Mahamadu Gaba a ye sɛbɛnni kɛ kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye diinɛko ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi a yira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ a ka kan min bɛ tali kɛ sariya kisɛ dɔw la k'a dɔn k'a fɔ olu ka bila sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ prêche kɛ n'o ye wajulu ye k'a dɔn k'a fɔ ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la sariya kisɛw baaraw na bila sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ wajulu ka se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariya dɔ kɔnɔ a ka jan okumu dɔ kɔnɔ okumu min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ ni bonya ani karama kɔnɔna ye parce que ka fɔla ni o ye Mahamadu Elhaji Gaba Mahamadu Elhaji Gaba a y'a jira k'a fɔ ko ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ diinɛko ma k'a dɔn k'a fɔ ani laadalakow n'o ye Mahamadu Kone Mahamadu Kone i kɔrɔkɛ tɛ yan ministre Mahamadu Kone i k'a dɔn k'a fɔ ko ani haut conseil islamique i k'a dɔn k'a fɔ ko ani olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko diinɛ kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ prêche kɛ walima i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ prêche a dabɔlen bɛ min kama u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka faamuyali caman don mɔgɔw kunkolo la walima ka faamuyali caman don mɔgɔw hakili la n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na bi anw ka jamana in kɔnɔ ko a bɛ n'a fɔ diinɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ problème ye diinɛ yɛrɛ wajulikɛlaw maa minnu bɛ yen ni u bɛ wajulu n'u bɛ a labɛn walima n'u bɛ wajulu kan k'a kɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka ja a bɛ ɲini ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a ma faamu wa i k'a dɔn k'a fɔ a faamuyali ko juguya wa ni kunnajama kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Elhaji Mahamadu Gaba Mahamadu Gaba a ko k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamadu Kone Mahamadu Kone k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a ye kɔrɔfɔ caman fɔ k'a dɔn k'a fɔ ani haut conseil islamique u ka lajɛrɛ sɛbɛn a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi sariya kisɛ dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ tali kɛ diinɛko kan k'a dɔn k'a fɔ n'i ye diinɛ ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na alisilamɛ diinɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni a jama ka ca kosɛbɛ tiɲɛ don anw ka jamana in ye pays laïque ye n'o ye jamana min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni diinɛ bɛɛ lajɛlen bisilalen bɛ anw ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ silamɛw bɛ anw ka jamana in kɔnɔ o jamakulu a ka ca kosɛbɛ chrétiens bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a jamakulu a ka ca kosɛbɛ h'a ka jan maa dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ a si la ni bɛɛ lajɛlen jamakulu bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ maa k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni a tɛmɛ sira don wa bɛɛ lajɛlen ka kan k'a dɔn k'a fɔ a ka bonya a ta sira fɛ o bɛ kɛ parce que b'a ka fɔla Mahamadu Kone n'o ye ministre des affaires religieuses et de culture a y'a jira a ka kɔrɔfɔw sɛbɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sariya dɔw bɛna bila sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ wajuluw ka se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bonya ani karama kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni wajuluw ka kan wa wajuluw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a ka se ka cadrer i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛ fɛn ye ka bila minɛn dɔ kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ a ka bila minɛn kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ yɛrɛ a kanu bɛ se ka don mɔgɔw la cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ka wajulu minnu bɛ yen ni a bɛ kɛ ni lagosiliw ye walima ka ɲɔgɔn buruja a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ka bɔ baara in kɔnɔ koyi parce que b'a ka fɔla n'o ye Mahamadu Gaba ye Mahamadu Gaba a y'a jira k'a fɔ n'i ye diinɛko ta k'a lajɛ anw ka jamana in kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ politiki maa dɔw bɛ yen ni kunnajama kɛ maa bɛ ɲini k'a fɔ diinɛ maa dɔw bɛ yen olu bɛ ɲini ka kɛ politiki maaw ye a ka jan olu yɛrɛ ka politiki ko bɛ ɲini ka juguya ni politiki maaw ka ko ye parce que b'a ka fɔla san 2013 waati min na i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fanga ɲini na i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni y'i wakulu dɔ i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmaa dɔw la maa dɔw bɛ diinɛ ɲɛmaaw don minnu ni olu ye wulikajɔ sɛbɛ boloda Ibrahim Boubacar Keita a kɔfɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka kɛ jamanakuntigi o dɔ ye Mamadou Diko o dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ Chérif de Nioro n'u ye Aïdara k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ jeunes musulmans ye u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Ibrahim Boubacar Keita a ka kɛ fanga ɲɛmaa ye o baaraw bɛɛ lajɛlen o sabatira k'a sababu kɛ diinɛ ɲɛmaaw ye parce que b'a ka fɔla an bɛ waati min na komi bi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni politiki ko ni a kun ka gosira
i k'a dɔn k'a fɔ ko o politique ma caman de bɛ minnu ni u bɛ t'u dɛn diinɛ ɲɛmaaw kɛrɛfɛ hakaja hali ni u ye k'a dɔn k'a fɔ diinɛ laseli lajɛrɛ dɔ kɛ k'a dɔn k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ lajɛrɛ zɛbɛ politique ma dɔ bɛ t'i sigi premier rang na waati bɛɛ lajɛlen na commentaire bɛ ta k'o sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye taabolo ye minnu ni a tɛ bɛn diinɛ kɔnɔ olu ye taabolo ye minnu a tɛ bɛn diinɛ kɔnɔ o tuma politique maaw n'u ka taasira k'a dɔn k'a fɔ diinɛ fana ani a ka taasira a ma fɔ k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmaaw u tɛ politique kɛ dɛ a ma fɔ k'a fɔ u da tɛ don jamana ko la dɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ diinɛ kɛnɛw kan min bɛ tali kɛ wajulu kɛnɛw kan k'a dɔn k'a fɔ politique maa dɔ ka t'i sigi sanga ni waati k'a dɔn k'a fɔ wajulu yɛrɛ a sera ka bila pewu k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin kɛ o ma walasa k'a dɔn k'a fɔ don nataw la o bɛna se ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ cogo min na ninnu de kɛn bɛ taabolo cɛjugu ye taabolo minnu ni a bɛ kɛ anw ka jamana in kɔnɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ ka politique maa dɔw k'olu sankɔrɔta dɔw la o de bɛ kɛ sababu ye hakaja diinɛ taabolo minnu bɛ yen minnu ni olu bɛ wele ko les chiites minnu ni olu bɛ wele ko les sunnites o ye bolominɛw ani bolojuguw ye k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw ko waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko o gwɛla o bɛ u maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin bila yan nin kuru ka n da yan ayiwa kuru ka tɛ yan nin kuru ka tɛ yan balabi balimakɛ bolo dɛ jɔn Mamadu Kone yan bala b'a bolo dɛ awɔ an b'a fɛ ka nin bɛɛ de kɛlɛ nin ye baara belebele de y'an bɛɛ ka t'i ka sira fɛ bɛɛ k'i ta bato i ta taabolo masi kana masi lagosi kutubu o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mamadu Elaji Gaba a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ministre ko don nataw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw na bɔ sariya kisɛw na bɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ wajulu ni o bɛ wele ko presse a bɛ se ka cadre ka encadrer cogo min na walasa bɛɛ lajɛlen ka don i donda fɛ i ka bɔ i donda i bɔda fɛ kutubu Matiri filɛ n ye min bɔ soir de b'anw kɔnɔ Mamadu Elaji Gaba ale ka sɛbɛn balimakɛ bolo baara bɛ bolo dɛ nin bɛ cadre man di dɛ minnu cadre Ala k'a ɲɛ ka d'a ma nin bɛɛ lajɛlen nin mana taa mais tu sais que avec la refondation Abu ka toucher ka kɛ secteur bɛɛ la n bɛna mun f'i ye nin ye secteur min ye nin to yen ayi mais non a tɛ se ka to yen ko parce que ko toucher ma tɛ ka kɛ secteur tɔw la n bɛna mun f'i ye non mais il faut toucher à ce secteur là e yɛrɛ jaralaka n bɛna mun f'i ye dɛgɛ sisi kɛra a bi da kɔnɔ yan dɛ Abu a bɛ taa sirajan taama hali bi an bɛ taa nouvelle audition ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye Demba Konte kɛ a kumara a ko k'an ka taa Kaye Abu Safina Jara nin tɛ kibaruya ɲuman ye dɛ Kaye suguba ko mun ye tasuma kɔni a y'a minɛ ten jari mun ye fatirikɛba ye a ko mun ye Kaye suguba fan dɔ la kɔni bɛ yen a fan dɔ bɛ mun ye kunun n'o bɛnna a mɛn kalo tile 18 ma san 2000 ani san 22 Abu waati mun na 2 heures du matin ni kana bila 5 heures du matin na tasuma de balila ka wuli ten cari ni ka sugu kɔni ni ka a minɛ o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Kaye kɔ kɔni ko u solila ka wuli u ma soli u solila ka wuli Abu Safina Jara kibaruya duman ko a tɛ yen dɛ o sabu kɛ mun ye Kaye suguba mun ye tasuma kɔni ko o de ta mɛnna a la dɛ tasuma kɔni a mɛnna sugu la Abu Safina Jara tiɲɛni caman o kɛra hali n'o y'a sɔrɔ ko maa ni kɔni ko o ma to o la Patrik b'a ka fɔlɔ mun ye Demba Konte a ko kibaruya kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye sugu fan dɔ kɔni ko o bɛ yen yɔrɔ mun bɛ n'u b'a fɔ ma ko Sikaso kurunin ale yɛrɛ kɔni ni église de ko o ma jan ten kosɛbɛ o yɔrɔ kofɔlen mun ni filɛ ka n da don a la tan Abu Safina Jara ko siga t'a la ko mun ye tasuma ko a ye o yɔrɔ kofɔlen nin minɛ dɛ nka i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka soldat du feu n'a kofɔra a bɛ sapeur pompier maa ninnu a b'o olu kofɔ olu ye wulikajɔ ni cɛsiri ninnu k'o bila sen kan tasuma ye a bɛ se ka faga cogo min na nka fatirikɛba ka fɔ la a ko kibaruya kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye bitigi caman Abu Safina Jara ko olu caman kɔni ko o jenina mun ye commerçant détaillant caman fana bɛ yen Abu Safina Jara olu ka minɛn caman bɛ yen Abu Safina Jara ko o jenina hali n'o y'a sɔrɔ ko maa ni kɔni ma to a la tiɲɛni fanga ko a bonyana fo k'a fɔ ko a bonyana o siratigɛ la mun ye Kaye gouverneur ye n'o de bɛ colonel Musa Sumare kofɔ a yɛrɛ tulo don ni kibaruya in na a ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ ka t'i ɲɛ da yɔrɔ kofɔlen kan n'a bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔfɔ Sikaso kurunin na Kaye suguba o kɔnɔna o la jateminɛw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin ka waati nin bɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko tasuma ko a bɛ Kaye suguba in kɔni ko a b'a minɛ fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye kibaruya kɔni sɔrɔla sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na mun ye colonel Musa Sumare n'o de Kaye gouverneur ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko enquête ko a bɛna dayɛlɛ tasuma in kun bɔra yɔrɔ jumɛn Abu Safina Jara a ɲɛ a bɛ se ka dɔn cogo min na nka fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye nin ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ nin tasuma minɛ ninnu caman bɛ n'a bɛ an ka sugu kɔnɔnaw na a sɔrɔ Abu a tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi mun ye installation lankolon n'o bɛ courant installation lankolon o kɔfɛ a caman bɛ yen ko
ko a bɛ sɔrɔ o de fɛ an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye Kaye suguba o kɔnɔna la u ka yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko Sikaso kurunin tasuma kɔni a y'a yɔrɔ minɛ mun ye bitigi caman kɔni Abu Safinɛ Jara olu jenina an bɛ don min na ko bi hali n'o y'a sɔrɔ maa ni kɔni ko o ma to a la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako ale kɔnɔ mun ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔ maa min sɛbɛnnikɛla o ye Demba Konte Abu Ibunya o b'a la birikɛnɛ b'a fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ financement dɔ la n'o ye wari dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw a bɛna fɔ u tɛgɛ bɛ ɲini ka da o kan walasa k'a dɔn k'a fɔ sira min bɛ yen ni o ye wurutɔ labɛn Mali ye n y'a dɔn k'a fɔ nin ye Mali ani Guinée cɛ frontière sira dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ o baaraw ko a tɛna mɛn o baaraw bɛna daminɛ c'est pas k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ kununko Conseil national de la transition k'a dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ balalen dɔ kɛ lajɛrɛ balalen bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲinini kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka sigi ka kuma kɛ min bɛ tali kɛ sariya kisɛ dɔ la kisɛ min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a taara ka tɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ ale ka se ka kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Guinée ani k'a dɔn k'a fɔ Banque islamique de développement k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan k'a ka jan k'a dɔn k'a fɔ ka wari ka dɔ bɔ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka nin sira in k'a dilan sira min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye bituman k'a kɛ goudron Mali ani k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Labé k'a dɔn k'a fɔ o ye Guinée dugu dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin sira in dilanni bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ développement économique et social n'o ye sɔrɔ a bɛ se ka bɔsɔ cogo min na jamanaw ani ɲɔgɔn cɛ ka jan sigida minnu bɛ nin duguw la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔ ani musaka ko la ni taa ka segu bɛɛ lajɛlen bɛ sabati cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka se ka o baaraw caman nɔgɔya wa a bɛ kɛ sababu dɔ fana ye min ni o bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ ko concurrence de marché o ti dɔ wɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ concurrence o bɛ se ka don Guinée ani Sénégal cɛ cogo min na k'a sababu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ Mali a ka minɛn caman de bɛ ka don Guinée sira fɛ hali o y'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ siraw kɛlen bɛ ka sanction k'o sigi anw ka Sénégal sira kan nka min bɛ tali kɛ Guinée sira la minɛn caman bɛ don fɛ o ka kan fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin Guinée sira in bɛ se ka labɛn cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la minɛnko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko n'i ye nin musaka in ta k'a lajɛ ko a bɛ se CFA wari miliyɔn 159 n'a kunkanfɛn caman k'a dɔn k'a fɔ ko olu de bɛna kɛ ka nin sira in k'a baara k'a dɔn k'a fɔ a baara kuntala san 4 dogo ye k'a dɔn k'a fɔ wari a bɔra yɔrɔ min na Banque islamique de développement ye k'olu de kɛra sababu ye k'a wari k'a bɔ siri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ source Guinée 360.com indépendant maaw Abu Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Seydou Tapili dɔgɔnɔkɛ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Tapili n'o bɔra yen sa mun ye yɛrɛ fana denkɛ n'o de ye Birima Yalikuye Jɛngɛnɛbu ka den don wa mun ye médecin fana don an b'a fɔ a ɲɛna ko a Yalikuye nin waati in na Abu Safinɛ Jara n'o bɔra yen foli ni waliɲuman dɔ an b'a ta ni ka kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ waati min kɔni n'o sumana ka di an ma waati kɔfɛlen ale nani jɔ tɛ cari o waati kelen na mun ye frère de sang an kɔrɔkɛ don Abu Safinɛ Jara a bɛ harada la fini feerela don frère de sang an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na ko a ni wuli ka jɔ ko a ni cɛsiri o bɔlen kɔfɛ Samu Kulubali ala kile général an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Basegina Keita Aïda Furuci an bɛ foli ta ni ka a fana sɛgɛrɛ nin waati na Ablaye Keita a bɛ ka solar ɲɛmaaba Ablaye Keita an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Keita CDP Jɛngɛnɛbugu Tɛrɛmada la Dankɔrɔ Baɲi an bɛ foli ta ni ka a fana ka a sɛgɛrɛ Petit Japon an ko ale ma ko Jakarta mɛlɛkɛ Abu Safinɛ Jara ale bɛ Surakabugu na an b'a foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Jije Soni n'a ka cɛdenw Abu Safinɛ Jara foli bɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Saka Jakite fo ka taa fila Vieux kan an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Tachèque bi Jara la ko ajouter un peu cɛ ajouter quoi a bɛ fɛ an ka taa hali bi n'a taara an bɛ to a la arabu ko i bɛ to a la pas facile aw ne foli mun bɛ yen i b'olu kɛ an ka sɔrɔ k'an ko na fɔ foli ni tanu kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a ta ka an ka cɛkɔrɔba k'a sɛgɛrɛ ni o ye Ngɔri Jara ale ye enseignant nin waati na a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Jijeni ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a y'a jira k'a fɔ gafe a tɛ tɛmɛ a kan min bɛ tali kɛ Badian Tarawele la fo Buguda 3 la Buguda Kurana an b'a fɔ Siriman Kulubali ka taa se ka dɔn k'a fɔ Morisi Kone ma Bernadette Munkuru ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Tomiya ma olu ni tanu ka dɔn k'a fɔ Samba Jakite Yanfoyila mairie da la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ Sam Silima an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na Faransi kɔnɔna la Maliden fɛn bɛ Faransi an b'u bɛɛ lajɛlen fo ɲɛnamakɛ autorité morale ale kɔ n'o bɛ Baba Adama Touré n'o bɛ ale kɔfɛ Abu Sini ye juma ye an y'o de fɔ kanubaaw ɲɛna an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi
bi ni wagati yɛrɛ la sa mun ye ɲɛma ye sa n'o de Mamadu Adama Mayiga ye jamukan mun ni a bɛ sigi an ka ORTM sanfɛ n'an k'a ma ko Malikura o taasira mun ye Mamadu Adama Mayiga ale ni minisiri dɔ karilen no ɲɔgɔn na nin waati na ale fana bɛ ka ɲininkali busamisɛnnin k'o ta k'o sɛgɛrɛ wa don n'a nataw la fana o ja ninnu a bɛna cari mun ye an ka ORTM o sanfɛ Mamadu Mayiga ani minisiri ka ɲininkali a kɛra cogo min na o jaw ko o bɛna tɛmɛ mun ye an ka ORTM sanfɛ jamukan mun n'a bɛ sigi n'an k'a ma ko Malikura yɔrɔ Sadio tɛmɛna ye Malikura taasira Sadio ma tɛmɛ ye i ka cɛ tɛmɛna ye wa jɔn Seydou kɛ Lamini i kɔrɔkɛ n kɔrɔkɛ ma tɛmɛ fɔlɔ dɛ Lamini mana tɛmɛ don min e ko o don an bɛɛ bɛ télé lamɛn o an t'a dɔn kuma min bɛna sɔrɔ ale dala ka Sam Silima baasi tɛ mun ye foli a bɛ ta ka Biton Kulubali si bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Sam Silima an b'i fo kosɛbɛ Abu Samina Jara an ka bi ta an ka mɔntɔn ka da yan n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini o ye juma ye Mamadu Adama Mayiga Gafujɛman ka Madu Maminatu ka dakantigi an bɛna ka na kɛnɛ in ka a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya ni Ala de sini yira an na Abu Samina Jara kumaso kun kalifalen don ale bolo Yakuba Gindo ale bolo kun bɛ nɛgɛ la mun ye Facebook ye sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ o kun kalifalen don mun ye Baba Adama Ture mɔdenkɛni Yusuf Sogo Facebook o kuma ale bolo kuma bara maa fila kun sɔgɔmada in na Abu Samina Jara ani Boubacar Traoré Bete wassalam